A fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye courant tigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya hôtel la walima absorb kan ka sɔrɔ ka o tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. An filɛbaw ni an lamɛnbaw bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Nin waati in na an bɛ kari la bi ye tubabukalo tile 19 ye san 2026 avril kalo an bɛ ale kɔnɔ selifurancɛ kalo bi y'ale fana tile 2 ye fala ye zul kadar tɛ an t'an hakili to a la komi a bɛ bɔ an kɔnɔ sisan a b'an mago ɲɛna sunkalo la an ɲinɛna ale kɔ nka wulada in na an bɛ taa Amdalaikaw fɛ yen silamɛw ka musow ka tɔnba min bɛ yen n'o ye INAFEM ye fala ye ale ye san 30 sɔrɔ san 30 in hukumu kɔnɔna na sa min ye Segu musow ye olu ye dugawu don kɛ ka taa sibilaw kɛ ka se ka min ye kuranɛ kalan fana kɛ Segukaw fɛ yen Bamakɔ yan u ka tɔn jabalaba la sa u y'a yamaruya ka taa baara kɛ yen min ye Kaja Togola ni ale bɛ Jakitelakaw ka sigi la fala ye a n'a ka tɔndenw u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan u n'u dɛmɛbaa jɛkulu ka kɛnɛ sigi ko tɔn in sigilen fɔlɔ maa fɔlɔ minnu tun y'a tɔnden fala ye ko 6 dɔrɔn de bɛ balo la bi musokɔrɔba n'o ye Kaja Togola min b'a kunna fala ye ale yɛrɛ bɛ 92 la han a yɔrɔ a kɛra musokɔrɔbatɔ ye an tɛ taa ye Nfamara ale taara ye kunungo san 30 ɲɛnajɛ kɛnɛ kan a ye min sɔrɔ an ka jɛkaw filɛ. Mali alisamɛ muso tɔn ka jɛkuluba INAFEM ye san 30 sɔrɔ o kan ka laɲɛnɛmaya o siratigɛ de kɔnɔ INAFEM jabala ye alisamɛw bisimila ka bɔ tɔn suguya bɛɛ lajɛlen kɔnɔ yaasa ka taa hakilinajigi kɛ musow jɔyɔrɔ diinɛ sankɔrɔtali la fo ka taa se u jɔyɔrɔba ma jamana yiriwali bɛn ni keleya sinsinni la ni ka kɛnɛ bonya n'a karama bɛɛ lajɛlen ta k'a di an ka jamana diinɛw ni ladalakow minisiri ma Dr Mahamadu Kone. An ka ɲɛmɔgɔ minnu n'olu de ye hakili sɔrɔ ka nin tɔn in sigi sen kan u b'a hakili sɔrɔ tuma min na a y'a sɔrɔ tɔn tun man ca muso damadɔ ani Bamakɔ ani Kati olu de fara ɲɔgɔn kan ka taa assemblée générale kɛ omnisport la ka bɛn a kan o don k'an ka tɔn dɔ sigi silamɛmusow k'u fara ɲɔgɔn kan o y'a sɔrɔ silamɛmuso bɛɛ ka kalanbulon b'i bolo donc an y'o de fara ɲɔgɔn kan sababu jumɛn na a waati y'a sɔrɔ degun tun b'an ka jamana kɔnɔ a y'a sɔrɔ diinɛ mɔgɔw tun tɛ ka ɲɔgɔn faamuya a y'a sɔrɔ kuma caman tun bɛ fɔ karamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ anw ko INAFEM nin tɛ anw taabolo tɛ nin ye anw silamɛmusow anw de kan ka kɛ biseli ye ka bɛɛ lajɛlen kalan ɲɔgɔn na o de sen fɛ an taara se karamɔgɔ kelen ninnu bɛɛ lajɛlen ma k'an fɛla juru la u yɛrɛ ko ko musow ko a y'an faga finijɛ la o tuma na an bɛ fara ɲɔgɔn kan bɛɛ nana nin cogo la o conseil wolola a kɔnɔ an yɛrɛ ye o conseil membre fondateur ye maa nana ka na an ka ko in diya an bolo an b'u bɛɛ lajɛlen fo an bɛ Ala subhanahu wa ta'ala tan ka Ala ko ɲuman dɔn masa min sɔnna ka an kanda ka sira in bɔ an ye ka tila ka muɲu an ye ka nin waati jan kɛ an n'an baw n'an balima caman tun b'a kɔnɔ a caman ta ɲɛna se da selu tɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma
ambe Allah subhanahu wa ta'ala dele ala mo bedo na be ando anu jera ka tonti bora la ni femi o ya ala ka boli ambe ala dele ala ka hinula ka yakuma ni kenen kera beni kiliya yorobay aslame dino ka bo ton bela jelen kono wajul kala karamo baw mal aslame ka kuluba o conseil maw erko tradi dugutigila kaw bela jelen nyon soro ni kenen salen kan kenen mun kani walima no jonjon dira ma chama ma ka sanganu ka wuli ka jowye aslame ya ani jamana sangoro tali barawla ala don fitine kalfa ma de manyala me bala barkada ya bulu be shinaba ni gundo bala me karamo bela jelen wuli an bala ko ditam surtout ina fe muso do me profiter de ka do ko munu tara ala ka hinulula munu be yara be shiri ke la ala ka danu al sala ka no korota ne sambi saba inshallah san ke be jiri ka chamala ka yurula anga jamana dina ko ministry ka lasig den keneka ay muso joro foko sebe dine la ani anga nyana ma kono donc ministry togola noye docteur Mahamadou Kone ka foli la se bema ko ka fo aw nyana ko akunga daye ayera ka ke ya sogomada ina mais wakati ni u kechugo kama ani chiuchaya kama arese masega ya sogomada ina donc ayele black ana vraiment kana folie black inafem muso la amaluna kafo inafem konna la kalamblombe ka fifina kaw kalan dine ani adamadenya sabatilla o kalande nunu ka donta wera mawla kosebe poyu ani beni keliya kuma wakayira la kafo ayasi kuntogo dongli hymne national o de kera ka bara nunu bela ndayele bara ka soro ka kunche ni do sanmon ye kala mo bawfe fala tile fly na am se ka fo nganga sora su ubi ka ta sira min fɛ n'u tora o kan ni ala sɔnna ma man sago sɔrɔ wuli ka jɔ mali fantan ani naani min bolodalen don wa min ye a ko jamayɔrɔba ye kalanw bɛ senna labɛnw bɛ senna minɛnw bɛ ka ɲini ka di wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o y'u ka minisiri yɛrɛ fala ye ale yɛrɛ sigindɛ kanw olu bɛ ka kurumo kari kuraw biriki fɔlɔ olu bɛ ka da min ye général d'armée Asimi wuli ka jɔ ni cɛsiri ni bilasirali ni kuma minnu n'a olu fɔ k'a yira malidenw na ko nin ko in ko an b'a kɛ ka se fɔ a dan na fala ye an bɛ k'a jaabiw sɔrɔ dugu caman maaw ye weleli kɛ bi ko ni armée tun y'a daminɛ ta fala ye ko foyi kun t'olu bɔ u ka duguw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ye yɛlɛmani n'a bolofara maa caman sɔrɔ bi u kɔni bɛ ka dugawu de kɛ armée ka n'i kɔdon ka taa k'olu to tuguni min ye ɲɔrɔ yanfan fana fɛ wulikajɔ minnu bɛ senna tile fila in na ye ɲɔrɔ ale ni kayi yɛrɛ kɔnɔna na baara min bɛ ka kɛ dugudenw kɔni bɛ k'a fɔ ko tare tare alihamudulilayi arabil alamina u tun bɛ ka min ɲini o ye nin de ye u ka se k'u ka mɔbiliw ta u ka se ka t'u ka forow la u ka se k'u kun bɔ u ka duw kɔnɔ u ka se k'u ka baaraw kɛ u yɛrɛ ka se ka u wuli ka jɔ n'u yɛrɛ ye hali n'o y'a sɔrɔ bi jamana fan caman fɛ mɔgɔw bɛ ka fɛn wɛrɛw ɲini fala ye olu kun ta ye n ka se ka bɔ n ka duda fɛ ka taa n ka baarakɛyɔrɔ la k'an maa mago ɲɛnabɔ o de kun tigɛlen don olu la maa caman kun tolen don i ka so kɔnɔ dugumisɛn ni dugubaw caman na Kayi n'a marabolo Kisa n'a marabolo a yɔrɔ baden de don minnu tun b'an wele su ni tile nka bi u ko ko ala ni armée a bɛ ka baaraba minnu kɛ o yɛrɛ senfɛ bi min ye wolomasiri tabaw ka dagatigi ye ne ye baro ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan kalo in tile 18 pankuru ye wuli ka jɔ belebeleba kɛ ka gosili belebele kɛ tuguni kɛrɛnkɛrɛnnenya la lagamanekaw olu fanfɛla la ɲɔrɔ marabolo la hokumu kelen fana kɔnɔna na tuguni kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ dugu ma olu fana ye baara caman de kɛ ni kɛlɛkɛminɛnw ye dugumana na o senfɛ sa u sera ka min ye citerne kunkolo 2 k'o sɔrɔ pick-up kelen bɛ yen ale ni dugutaa mobili kelen ka taa fara min ye land cruiser dɔ kan moto 14 min ye katakatanin kelen ale ni minɛnw caman baden min ye wolomasiri tabaw u y'o sɔrɔ Bamanjɔlen jugawalekɛbaw bolo u y'a yira sa ko wulikajɔ ninnu senfɛ Bamanjɔlen jugawalekɛba fɛn fɛn tun bɛ u y'a bɛɛ lajɛlen fa k'a ban pewu min ye u sigiyɔrɔw n'u duguyɔrɔw n'u ka minɛnbilayɔrɔw a bɛɛ lajɛlen filenkolon cira k'a da kolon ci o waati kelen fana na Kidali Masuruna na
kilomètre 80 Kidal kɛrɛfɛla la armée ye wulikajɔ belebeleba fana kɛ yen pick-up dɔ olu kun dogolen do yiritu dɔ dugumana na min ye pick-up mobili 3 wulikajɔ senfɛ sa Bamaɲɔgɔn ni wale kaba minnu kun dogolen do kɔnɔ olu fana gosi u n'u kɔnɔmaw bɛɛ lajɛlen k'a minɛn bɛɛ lajɛlen k'o ɲɔɲɔ o la sa baro kɛlɛtigi ko ka maaw hakilila tigɛ pewu min ye armée ye nin waati n'a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri ni min ma fara a ka fɛn ti bɔ a la dugudenw k'u hakilila tigɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen ko u jɔrɔlen u sirannen u k'u hakilila tigɛ min ye wolomasiri tabaw ye u bɛ baara kan wa u bɛna se u ma don nataw la fala ye ka kɔn nin yɔrɔ ninnu ɲɛ Kayi ale ni Ɲoro fana kaw fana fɛ yen wulikajɔ fana kun kɛra ye dugukoloko maaw fɛ min ye colonel Karim n'a ka cɛdenw ye olu ka wulikajɔ o taara se Sandare kaw fɛ yen Sandare nin kalo in tile 12 n'o bɛna kari tɛmɛnen ma Bamaɲɔgɔn ni wale kɛbaa caman u y'olu gosi ka t'u olu da min ye motow ye u ka dugujukɔrɔmugu ka taa se minɛn wɛrɛw ma sa u ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni don ɲɔgɔn na ye a yira sa k'a fɔ sa ko minɛn minnu tun b'u bolo a caman ba de armée y'a bɛɛ gosi k'a da o la sa kɛlɛtigi n'o ye baro kɛlɛtigi a ko a ka bataki kɔnɔna na ko maaw k'u hakilila tigɛ o waati kelen fana kɔnɔna na tuguni min ye wolomasiri tabaw ye o kun ye wulikajɔ kɛ kilomètre 15 kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye jijenikaw fɛ yen Kulukoro marabolo fana kɔnɔna na nin dɔgɔkun kelen in kɔnɔna na Bamaɲɔgɔn ni wale kɛbaaw dogorɔba kun bɛ 15 u y'olu bɔnɛ o nin na o yɔrɔ la baara tɔ olu tora sen na a waati kelen na Falaye Ɲafungekaw fɛ yen ale ni Direkaw fɛ yen Bamaɲɔgɔn ni wale kɛbaaw ɲaaminen do dugudenw n'a ye o kɔlɔlɔ bɛ ka kɛ mun ye maa minnu b'u bolo n'u y'olu minɛ u bɛ ka tulu dɔw jɔ kɛnɛjalaw kan ka mugu ci olu la Falaye o de kɛra Kirisanbakaw fɛ yen min ye kamalen dɔ ye sa ale kɔni kun minɛn'u fɛ kabini san 2025 mi dɔgɔkun in kɔnɔna na jini maaw u kɔni nana jɔ sa k'o fa nka yan'o fana cɛ Gundamukaw fɛ yen o wale ɲɔgɔnna o fana kun kɛra yen o waati kelen na min ye Tumutu yɛrɛ kɔnɔna na kɛlɛdaga min bɛ yen n'o sigilen n'a tɔgɔ dalen do Sebu nin na o baaraw fana bɛ sen na min ye o maaw ye olu ka bɔli fana kɛra baara kan ka kɛ cogo min na u bolo o ɲɛfɔra min ye u ka jɔnjɔnw ye o dir'u ma yaasa u yɛrɛ ka se ka baara kɛ sa baara dege in waati kɔnɔna ani kalan in waati kɔnɔna na n'o kɛra kalo 6 ye a y'a to sa u sera ka se ka min ye baara minɛn minnu kura minnu nana u y'u ka baara kɛ n'o ye Falaye dɔgɔkun in kɔnɔna na fana wolomasiri tabaw ka minisiri n'o ye Sadio Kamara ye a ye kan kura 2 birikiden fɔlɔ da a fɔlɔ o kɛra Joyilakaw olu fɛ yen filanan o kɛra Kɔnɔbugu ale kɔnɔna na min ye minisiri ye sa nin kan minnu filɛ nin ye Falaye a bɛna n'a to basigi ni lafiya maaw n'u bolo minɛnw bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye baaraba minnu bɛ sen na sa olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na o lakɔlɔsili baaraw a bɛ tali kɛ olu la n'an bɔr'o la an bɛ segin ka na Bamakɔ yan Falaye Chinois ka minɛn feere yɔrɔ belebeleba min bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko China Mall anw ye kibaruya di ko tasuma donna a kɔnɔ nka ala ni sapeur pompier maaw ka wulikajɔ min ye colonel sapeur pompier Adama Jatigi Jara ye Falaye micro filɛ min da kɔrɔ ye dɛ o de ye jarakɛnin ye jarakɛba don a man don a dɛ a ko min ye feerelikɛyɔrɔ in ye n'u b'a fɔ ma China Mall Falaye tasuma don a n'olu ka wuli ka na nka yɔrɔ in fana u tun ye fɛnw labɛn ka bila han ko kogoja dɔ b'u bolo ye o fana bɛ tasuma a fanga dɔgɔya kosɛbɛ magasin min n'an bɛ taa sanniba kɛ yɔrɔ min na a ma se ka se yen yɔrɔ ma donc ala barika la tasuma sera ka kunbɛn sapeur pompier ka wulikajɔ senfɛ ko k'u fo k'u waleɲumandɔn baara ale kɛcogo ɲuman na nin waati in na tajiko kɔni o kɛlen don ka kɛ keleku ye Falaye taji ale ni kuran de bɛ taa taji ale ni ji de bɛ taa wa min ye tajiko ye a kuma cayara aw ka dugu n'o ye Kayi ye ko kununko n'o tun ye kalo tile 18 ye citerne 100 k'o donna yen a citerne 100 k'a bɛɛ lajɛlen a bɛna taa bila station kɔnɔ o la sa DGCC min bɛ Kayi ale y'a jira sa ko station 24 a bɛna tila olu ni ɲɔgɔn cɛ o baara bɛ sen na nka yan'o cɛ fana DGCC fana ye wulikajɔ kɛ yan sabula bi taji suɲɛ ale ni taji ŋanamu ni barika bonyana kosɛbɛ station olu ni douanelakaw ka bɔ olu fɛ yen ka na se station na Falaye maa t'a dɔn taji ale bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ min na o wulikajɔw bɛ sen na DGCC bolo yaasa ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi sen kan min ye tajiko a suɲɛni ko bɛ se ka dɔgɔya cogo min degun n'a ta bɛɛ gɛlɛya n'a ta bɛɛ DGCC maaw y'a jira sa ka fɔ k'u se ye min ye yaasa ka se ka ko in kunbɛn nin waati in na ani fɛɛrɛ min b'u bolo u n'olu sigi sen kan n'o tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ Diboli Keɲeba Samɛ Bamakɔ yan maaw kɛra taji a feereba ŋanaw yɛrɛ Falaye
wala te dogo la tuguni taji be do ate essentiel na ngabe mawbulu nyemo ka nga fura soro o de la falai tiye do kere ye tigila mawdo taw ka taju ye nga na manye ko jamana be musaka bobu ya sa jamana do nga lafia akata ta yoro fanana ibe munumunu sogoma ibe wuli ibe se ka station tan duru ke gasoil ta shikono nga soufe ube fereli ke donc nyemo ka laje ferem be se ka soro la u ka jura nunu ku sigi ku nyininga mumbe ko fo nu ti se ka fere gouvernement ka songo folena mawbe ka saufe yurugu la songo mun na no kemesbani ko ye u ko fo na nyefo gelambe u ka sigi u ka kuma u ka fsa akake abena ateye jamana be kani musaka baimbo mali marabulo bela jeleme taji nyini na bi fala ali bamako ya ali bi tlega na bamako mawi gasoil nyini station na ka dese station tigi do ko ni lu kalo fly gasoil ma dele ka dolu fe donc anga laje DNCC dambale ga seula ha dambale ga seula nga dan setigi sebe se ka ke mami ka temo lu ka fere kura sigi senga ku yamara ka barake o ye jamana gouvernement falai u ka wuli ku jo non te bi a war mbe ka boga doni ko ina ani sura su ire be ka senga minga ani siterni bolaw soferu akuna na ke sanyi koro wo she u bolo parce que beba ye dongodo ko tajibe do c'est comme ça kai siterni keme do na falai sini so ka be kai ka wele ko ina ko taji tu fe abtami abedi jonuma ga kurutu uko nyini kulutugu fana la jira mogola ya san nyangini be debi nun ko ndamle ne ma fe na ngo nyangini te ni nyangini te fe na mauta dabla ni ya ko dabla ra dro nyangini de be ola na mbora e falai ame segi kana taji jigo gele ala falai burem ka o fe uli ayira sako kabe fundeni ngonu mbora ulu ni here farala ni ye jie otiga soro nga o ya ira saka fo ko jire be soro ni sababu ya mi falai o ye taji de be kulu ka groupe kono ya sa dugu be ka ji soro ni taji teidu o ko armée de be ji don duma o fana lu beta citerne fana fa kana o ji duma ma o fana su ma ko nyano o ye nga bi min kai o ye soma jabu ga minaw o kulu sigi senga non te ko armée ko me ka ji duma wati kuma te yoro mununa mamunu me nulu ko ngelo no ko sigoro bla kana usigi buram yara kona na kube kala ka jidu uluma an songo ka ofe dem semunu nga defu ke bura ka ofe de me ga taga do ulu fana ma kerengere ne ala ya sa bu se ka la jotu ko mi yani defu che o wati kele na bafla be ka ofe sa tasuma ko ne ule no kalanso ko e ko karamo ko do ka bugu fuga kerengere ne ala ta duna ola mi nye tanye sa ya ira sa ka ko me ga cha ko se kalanso no fe dugudenw u kabana gwane wele badabla sa lakana tigila ma falai mungelo no kaninye shi kalanso mani wati na ka fere tigawla garabalu wulili nyamana temene ko fe dogo kun temene falai mi nyeni wati na sa falaje garbal ale ka boni nyamana e chien tan falai danda ale la ere ale ay bi joki ka fle finye da ye baradam na kuna siningo kun follow munu be ulu chaman somina ulu wila ka yoro bla ma munu be nulu sigoro bla no e déplacer uye ulu fana do ba konna nay jardin d'enfant ba konna na falai baru ba konna nay atogo di garage u serul de mabi bita kunye garage e nga fala uye yoro beti fo dine bato yoro église ale ni misiri munu ba kono ali bogo misiri munu mei uma so uluma uga wuliga jo seve nga bi uye garage tigi chama wele ku kana munu me kalika no bora la fefe be se ka bouger u ka bela bouger parce que barain akeku nyomi nga yen jorole no mina falai a dugukolo sanobe munu salo la were la ede parce que dobe ka bokulu taw ka yoroi ni gouvernement be ka ta be chita an rebo fu yoro be ka yoro munu chi uku hakilo tu yoro fana na falai parce que malla mogo fera ga bona permis tuku tene yala la kata titri tuku ta ke fuye donc bi bara mi mega ke nyamana tebenu ngo fe o e fala ja garbali ko ma le ka sura na ma ki wora o soro ngama chama ngoni ya yira ka foko akun foru ye jama famba bagan fere law ulu chama ngoni ya yira ka akun foru ye
nka min ye maa wɛrɛ minnu bɛ yen olu dɔw de tun bolo k'olu tɛ wuli tuguni sugu dun a kɛra nin kɛra diɲɛ fɛn bɛɛ de tun bɛ fala ye boîte de nuit b'a kɔnɔ ye baruw b'a kɔnɔ ekɔlisow b'a kɔnɔ jardin d'enfants b'a kɔnɔ i hakili tɛ fɛn o fɛn na a bɛɛ dɔw ye yɔrɔ in na ye nka min ye tracteur tigiw ni bulldozer tigiw ye olu kɔni donna a bɛɛ la bi kunun ni bi u b'a kan u bɛ k'a ci nin waati in na an bɛ ka kuma waati min o y'a sɔrɔ baara kɔni fanga dɔgɔyara mais min ye garage tigi caman ale ni quincaillerie tigiw caman ni pièce feereyɔrɔ caman tigiw u y'u wele u ka n'u ka minɛnw cɛ ka bɔ yɔrɔ minnu yira u la k'u k'u ci olu yɔrɔw bɛ a la o baara de bɛ sen na nin waati in na Falajɛ ale garabali la n'an bɔra yen Fala ye nin waati laban in na i b'a dɔn k'a fɔ ko Bamaɲi wɛrɛ ɲɔgɔn wale kɛbagaw kun kɛlen ka t'u daga kosɛbɛ Kayi mara la yaasa ka se k'u yɛrɛ lakana i b'a dɔn u bɛ min kɛ u bɛ dugujukɔrɔmugu de don yɔrɔw la o la sa kalan kɛra Kayi ale yɛrɛ dugu kɔnɔna na ka ɲɛsin ekɔli karamɔgɔ 40 ɲɔgɔnko ma yaasa min ye dugujukɔrɔmugu walima ni denmisɛnninw ye fɛn ye u tɛ fɛn min dɔn u ka se k'a yira o la min ye karamɔgɔ ninnu welela ka bɔ Kayi Kita ale ni Ɲoro yaasa kalan in ka se ka kɛ u kunna Gogi ko ale ye Mali ta ye sabula a yirala k'a fɔ Moritanikaw kun y'u kamana gan ye kosɛbɛ k'a yira sa k'a fɔ min ye Moritani wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye o y'a yira sa k'a fɔ ko wulikajɔ min bɛ ka kɛ Gogi kɔnɔna na bi ko Gogi yɛrɛ kɔni Mali dugukolo dɔ don Moritani jamanakuntigi kɔnɔ gango jugu ale t'ale yɛrɛ sɔrɔ Faransi ni waati in na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ min ye Moritani ye ale kɔni sen bɛ ko in na kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni dɛmɛ tali ye ka ɲɛsin Bamaɲi Suware ɲɔgɔn wale kɛbagaw ma Mali ɲɛmaaw dun ko k'olu ka dugukolo min sigara Jarati fɛn fɛn jate dɔɔni a tɛna to maa bolo n'an dor'o la Fala ye Moritani bɛ dugukolo ntanya dɛ parce que Moritani yɛrɛ kɔni ni k'i b'a ta ɲɛ 14 yɛrɛ ma e ko Moritani yɛrɛ tun bɛ yan Moritani tun tɛ yen o nin dɔgɔkun in na fana an ka kalanden 2 Tinisikaw fɛ yen kɔrɔ ni dɔgɔ min ye Ayisa ale ni Tantu Dugasi ye Gasi o kɛra olu sata ye kari tɛmɛnen olu kun taara minɛnw san sa k'u bɛna n'u ka tobili kɛ min y'u ka gazi ye k'o de kɛra u sata ye maa kofɔlen ninnu sa ekɔlidenw ka tɔ min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tinisikaw fɛ yen olu de kɔnna ka kibaruya di a ye bɔlɔlɔ siraw minɛ o kɔfɛ sa an ka lasigiden min bɛ yen n'o ye Musa Si ye ale yɛrɛ bɔra ka kibaruya danganamaya bɛɛ lajɛlen ye k'a dusuma kasalen a y'a mɛn k'a fɔ sa ko nin avril kalo tile 12 ka dugu jɛ tile 13 la ye an ka kalandenw ye kɔrɔ ni dɔgɔ n'o ye Ayisa Dugansi ani Tantu ye u 2 bɛɛ lajɛlen k'u tora ni kasara in senfɛ sɛgɛsɛgɛliw k'olu bɛ sen na yaasa ka se ka fɔ nka foro ninnu kɔni nana u ka janaja olu fana kun kan ka kɛ yan so dafiri o kɛra Kitakaw fɛ yen Segu Bugunikaw fɛ yen so dɔ sanganso 1 ale firila ka bi alamisa tɛmɛnen maa 7 de fatura min ye maa 7 wɛrɛ olu joginna dugudenw ni jamanadenw ka taa fara min ye Kita cɛna muso bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ ye wulikajɔ kɛ gouverneur yɛrɛ n'o ye Dawuda Mayiga ale yɛrɛ sera kɛnɛ kan ye dɛmɛ k'o ta k'o don u ma min ye dugudenw ye u ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ fure ninnu kɔni ka janajaw olu kɛra juma tɛmɛnen Kitakaw fɛ an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka u bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ sumaya Fala n y'a f'i ye cogo min na Kati Sanafara ni permis b'i bolo n'i ka dugukolo bɛ wuli i ka taa ɲɛɲini joona n'o tɛ ni titre foncier don n'i mɛnna i bɛ taa sɔrɔ a bɔra i taya la dɛ a kuma kɔni bɛ sen na yen kosɛbɛ nin waati in na wa dugukolo ndaraki Kati yɛrɛ dɔrɔn tɛ Mali fan caman fɛ sa nin waleya in kɔni bɛ sen na yan'an ka taa kɔkan kibaruyaw la an b'an ɲɛnajɛ dɔɔni an denkɛ n'o ye Sedu Mariku ye ni a dɔnkilida tɔgɔ ye Sedu Se ale bɛna na fɛɛrɛ kura sigi sen ka Fala ye yaasa fɛɛrɛ kura in ka se ka ɲɛ sɔrɔ n'o ye ka concert kɛ a yɛrɛ n'a ka fɔlikɛminɛnw k'o bɛna na daminɛ mɛkalo tile 2 Badilabugu palais la culture danganda u ye yen sugandi Malitel ale kɛlen don a kɔkɔrɔ doma ye yaasa maa min bɛ fɛ ka y'o kɛnɛ ka sa su o su min ye 2000 ale ni 600 o ye donsira ye 600 o ye maa minnu ka jufa man girin kosɛbɛ Fala ye 2000 ye jufa girimantigiw ta ye min ye kunnafonidi kɛnɛ ka sa Keba Jalo de tun bɛ yen ani Sedu Se ɲɔgɔn sɔrɔ a ye ɲɛfɔli k'a ye an ka jɛ ka o lamɛn. N kanubagaw ye n ka famille ye n ye n jɛɲɔgɔnw ye et je suis très content ce soir ça nous a permis vraiment min m'an kɔnɔ sincèrement an k'a fɔ mɔgɔw ye mɔgɔ minnu fɛnɛ y'a lamɛn ni tulo 2 ye a diyara an ye kosɛbɛ nous sommes très contents et an bɛ bɛɛ lajɛlen wele nin conférence ala nin bɛɛ kɛ kun ye nin mobilisation in bɛɛ kɛ kun ye ko kelen dɔrɔn de kama ye le 2 concerts donc an bɛ bɛɛ lajɛlen invité bɛɛ lajɛlen ka bɔ kosɛbɛ ka n'an soutenir an ka ko la donc voilà
Et puis déjà, il faut que Beladjelen a fait conserver Damne Jona. Parce que en fan la plupart d'eux sont nous. Donc conserver Damne Jona, il ne faut pas qu'il y ait un retard tasso. Quand on a chaudement que Jona, on a donné Jona. Non, bon, non, faut essayer de faire vraiment galanter là. Mais ou pas donc, non, mais une chose est sûre, déjà, on fera le concert c'est 100% live. C'est pas comme ça, on a vraiment pris le temps, un temps d'en vraiment préparé, un temps vraiment préparé pour des personnes très importantes. Parce qu'on a vu, artistes a vu qu'on a fan donc une chose est sûre, ils ne seront pas déçus. Nous, les trois mots moi je peux dire que nous, c'est la jeunesse quoi. C'est la jeunesse. Pourquoi? Parce que Ali ça, ils sont impliqués. Parce que ni demsons nous mis non fait, déjà où ça, pour megi non fait. Parce que amana que trop en temps et vraiment quoi, amolu de bola alibi. Donc ne bolo mais folie belebele bala c'est parents phénomène possible. Donc voilà. Tiens, muso demsen fara mogoroba Beladjelen bo les 2 mai en ataka chaudement en ataka concertement que à quelqu'un aude am donc les demanda en keroube jita do keroube jibla abeja pour terminer sama rola china nega jarabi jinari jigina tenya fonga maikanu meneni la les états de non jinalute fura vojitenina donc les deux ay bo am ta toda. Fala dogo ingono Mali farkolo ɲɛnajɛ a ye ɲɛmaa kura sɔrɔ min ye Muazu n'a bɛ wele ko Baba Sise danaya taara ka d'ale ka kalafili senfɛ alamisa tɛmɛnen dunanjigi so dɔ kɔnɔ Sisekɛ a ko ko a ka laɲini Mali farkolo ɲɛnajɛkɛla n'o ye ndolatilaw ye k'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'u don du kelen kɔnɔ baara o bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min ye jɛkulu in kɔnɔna fala ye an ka farkolo ɲɛnajɛkɛla kɔrɔlenw olu caman b'a kɔnɔ min ye Basala Ture ye n'o ye Nani denkɛ ye o bɛ a la Dramane Kulubali Sifo ka taa se Fanyeri Jarama o fana bɛ a kɔnɔ fala ye min ye tɔnw ye u ye danaya da ko min ye Sisekɛ ye taabolo kura taacogo kura ni kura k'o fiyɛ farikolo ɲɛnajɛ n'o ye ndolata na fala ye basigi ni lafiya bɛ se ka kɛ cogo min na baaraw k'o ka kɛ o cogoya la min ye Muazu ye a ko danaya min dara a ka fala ye k'an k'an sigi ko k'a filɛ an b'a fɔ sa so ye kɛnɛ ye sɔɔni min ye jaabiw ye an na olu suma ka kɛ ni walekɛlaw ye kabini sisan fala ye Muazu sigilen kɔfɛ min ye FIFA ye a ye mɔgɔ bila ka na FIFA ka centre technique min filɛ nin ye aéroport la u taara ka t'u ɲɛda o yɔrɔ ka baara bɛ cogo min gazon min bɛ yen n'o bɛ dilan n'o ye gazon binkɛnɛnama ye k'o baaraw kɔni sumayalen no centre in na yen dɔɔni min ye yɔrɔ fan tɔw ye Muazu y'a yira sa k'a fɔ k'o baaraw tacogo ka ɲi n'Ala sɔnna ma sini an na segin nin kibaruya in kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la FIFA ka nali faamuyali bɛ se ka sɔrɔ la cogo an bɛ t'e fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw la. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ ta don Falaye an bɛ taa kɔ kan AES ni CEDEAO k'u gɛrɛla ɲɔgɔn na sabula nin waati in na Togokaw olu fɛ yen jɛrɛ tun bɛ sen na jɛrɛ min bɛ tali kɛ Togo ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na ani cɛncɛnfu ka jamanaw bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min kɛnɛ in ka ye maa bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen farajɛ tun bɛ yen cogo min farafin tun bɛ yen ten arabu tun bɛ yen o cogoya kelen na o de la sa min ye ɲɔgɔn lajɛ in kɛrɛfɛ Togokaw ka jamana ni jamana cɛ siranɲɛnabɔ minisiri n'o ye professeur Robert Duse ale ye ŋaniya ta ka AES jamanaw ni jamana cɛ siranɲɛnabɔ minisiri minnu tun bɛ kɛnɛ kan ye
Ablaye Diop ka bɔ Mali la, Bakari Yao Sangare ka bɔ Niger, karamɔgɔ Jean-Marie Traoré ka bɔ Burkina Faso, ale ni waati na min ye commission min sigilen no CEDEAO tɔgɔ la, o ɲɛma n'o ye Umaru Aliou Touré ye, ka taa farasa CEDEAO yɛrɛ maa min sugandi o ka se ka sɔnɔgɔya kɛ ani AES ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Laginɛkaw ka premier ministre kɔnɔ ye Lansana Kuyate, k'u k'a lajɛ tiɲɛ don nin kun ma labɛn nka u k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ u bɛ se ka dakuruɲɛ damadɔ ta ɲɔgɔn da yanni Jakarija kɛnɛ o sigili ka daminɛ. Laɲini ye mun ye Robert Duse bolo, a kɛkun ye sa maa fila ninnu ka se ka ɲɔgɔn ye min ye jamanaw cɛsira ɲɛnabɔ minisiriw ye AES tɔgɔ la, olu ni CEDEAO ka maa sugandili ani CEDEAO commission président u k'a lajɛ u ka jinin kɛ u ka koorow kɔnɔna na, u ka ɲɔgɔn lamɛn ka ɲɔgɔn faamu yanni jɛrɛ yɛrɛw ale ni kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw yɛrɛ ka sigi. Sɛnɛ in kan a kɛra sababu ye min ye Lansana Kuyate, ale ka dakuruɲɛ fɔlɔ kɔni lamɛnna AES maaw fɛ, wolomasiri tabaw olu ka kumaw bɛ a la, lakanako kumaw bɛ a la, basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min sɔrɔko ta na sira fɛ. Nka min ye Lansana Kuyate, a ko nin ko in ci min dira ale ma k'a k'o baara kɛ, AES ni CEDEAO ka gɛrɛli ɲɔgɔn na fala ye k'a laɲini fɔlɔ ye jamanadenw bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min. Maa minnu tun bɛ kɛnɛ kan ye n'o ye minisiriw ye minnu bɛ jamanaw ni jamanaw cɛsira ɲɛnabɔ kuma kɛnɛw la AES tɔgɔ la, u y'a yira sa k'a fɔ ko u ye kuma faamu koyi min ye dugudenw ka laɲini, dugudenw ka ko bɛ taa sira minnu fɛ, o y'olu bɛɛ lajɛlen ŋunanfan ye bi, o y'o ŋunanfan ye sini. AES fara CEDEAO kan bɛɛ lajɛlen kan ka baara kɛ jamanadenw bɛ se cogo min na. Min ye Robert Duse, ale ko ko kɛnɛ in sigikun kɔni tɛ baabuba ye fɔlɔ, a kɛkun ye aw ka ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn dɔn yanni don nataw la Togo yɛrɛ bɛ na fɛɛrɛ minnu sigi sen kan olu ka se ka sigi sen kelen kan baaraw ka se ka kɛ. Min ye Jean-Marie karamɔgɔ Traoré, Burkinakaw ka jamana minisiri ni jamana cɛsira ɲɛnabɔ minisiri, a ko min ye AES ye hakilina min bɛ ale la o ye dayɛlɛli hakilina ye. Kabi Bamako bɛn kɛra fɛn minnu ka AES kɔnɔna na o belebelebaw, o fɔlɔ o ye jamanadenw ka lafiya ye, farafinnakaw ani an fanfɛ bolo jamanaw olu bɛ se ka lafiya cogo min na. Min ye karamɔgɔ Jean-Marie Traoré a y'o fɔ, nka min ye minisiriw ye u k'u ye lamɛnli kɛ, u ye faamuyali kɛ, nka olu fana bɛ maaw de ka baara la, maa minnu ye jamanakuntigiw ye. AES a ko bɛ ɲɛnabɔ olu fɛ. Lansana Kuyate a ye foli ta n'u ta ka ɲɛsin Togokaw ka minisiri ma, ale min y'a to nin kɛnɛ in sera ka sigi. Min ye AES minisiriw yɛrɛ k'u fo u ka faamuyaliko ɲuman na, u ye bonya min d'a kan k'a lamɛn nin waati in na, o diyara ale kosɛbɛ. Nin bɛna n'a to ale ka baara bɛna nɔgɔya bolo, sabula ale yɛrɛ a ko k'ale AES ka ye hanfala ye. A ko ten ko Laginɛka kɔni ye AES ka ye. An bɛ dugawu kɛ nin ka kɛ ko daminɛ ye ko min bɛna sa jamanadenw ka lafiya kan, sabula AES ale ni CEDEAO taama di ka ɲɔgɔn to fala ye, sigiɲɔgɔnya o b'a kɔnɔna na. Donald Trump ale ko k'a fununen don nin waati in na fala ye, sabula ko min ye kɛlɛ min bɔra ka kɛ n'o ye tile 40 kɛlɛ ye, ko min ye u ka pankuru mun dasira kɛrɛnkɛrɛnnenya la Irankaw fɛ yen k'a pankuru cayara kojugu. Min dimi b'a la kosɛbɛ o ye k'a fɔ sa a ka wolomasiri tabaw k'olu ye kuma caman ni ko caman dɔgɔyala kɛlɛ hukumu kɔnɔna na. A ko ale yɛrɛ ja tigɛra sa san 1979 ani 79 san min ye Irankaw ye u kun y'olu ka ekɔlidenw caman ta otage la, k'ale yɛrɛ kun siranna sa pankuru minnu firilen filɛ nin ye u dɔw kɔnɔmaw kana kɛ ten. Minnu yɛrɛ bɛ baara ninnu kunna sa olu y'a jira k'a fɔ Trump k'a ka teli a bɛ kɔrɔtɔ, o de kama kibaruya caman bɛ kɛlɛbolo ni kɛlɛdaga kɔnɔna na olu ma sɔn ka o d'a ma. Kɛlɛ ɲɛmaaw y'a jira sa k'a fɔ ko min y'a ka lasigi maa minnu b'a kibaruyaw d'a ma ani maa minnu bɛ ale yɛrɛ bilasira a ka baarakɛyɔrɔ la k'a k'i wakilu kɛ olu ye, n'o tɛ olu kɛlɛbolotigiw olu yamaruyalen tɛ ka kɛlɛ to sen na k'a kibaruyaw d'a ma. Corée du Nord bi sɔgɔmada in na ale ye misili damadɔ fili a ka kɔji sanfɛla la tuguni. Misili ninnu kɔni sa a y'u kɛru ka taa Japon fanfɛla la, kibaruyaw o dira o kɔrɔ ko cɛ k'a wulilen don a ka fɛn fɛ. Min ye gardien de la paix ye n'o ye Irankaw ka révolution ɲɛmaaw ye, u y'a jira sa k'a fɔ ko États-Unis ko ni a ma a kɛlen don ka kangara min ta ka ɲɛsin bateau ma n'a m'o wuli ka bɔ yen ani bateau bɔdaw n'a m'olu bila fiyewu, Détroit d'Ormuz k'a datugulen bɛ to. U y'a jira fana k'a fɔ ko bateau n'i bɛ nin gun kɔnɔna na sa Golfe Persique fanfɛla la ale ni kɔji bilenman min bɛ yen bi ka taa se Omanikaw ka fanfɛla ma, ko maa bɛ yɔrɔ min na i k'i jɔ yen. N'i ye i ŋunungana k'a fɔ k'i b'i kunda Détroit d'Ormuz ka fala ye, Irankaw ko k'i bɛ bila jugu ka minɛn kɔnɔna na, ko wa ko jugu bɛ minɛ cogo min k'olu na i minɛ ten. Min ye Iran sɔrɔsiw ye sa u y'a jira fana k'a fɔ
komi Amerika bɛ ka kuma o kuma fɔ détonateur musique la k'a si tɛ tiɲɛ ye wa sini sababa tɛ bɛn bi a tɛ bɛn sini min ye ko in ye olu ɲɛ b'a la a b'olu ka gun kan u b'a dɔn baara min bɛ ka kɛ wa kibaruya dumuni bɛ ka kɛ fana k'olu tɛ tiɲɛ ye Conseil supérieur de la sécurité kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye Irankaw ye u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye kɛlɛ minnu bɛ sen na wulikajɔ minnu bɛ sen na min ye kɛlɛ yɛrɛ fagali ye tile 2 ka se ka kɛ marifa ka da k'o ma bɔ olu yɔrɔ ko Amérique min ye kɛlɛ daminɛ k'o kelen de ye o laɲini kɛ k'olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ barosigiw senfɛ ale ni kɛlɛbankumaw senfɛ u ka nafaw ye min ye olu jɔ u ka kaki min y'u ka jamanadenw ka nafaw ye olu jɔ kan États-Unis bɛna laɲini o laɲini kɛ min tɛ bɛn olu ma u y'a yira k'a fɔ k'o tɛ bɛn o ma nka nin waati na sa ko Américains ye laɲini kurakuraw ci u ma tuguni u bɛ k'olu jateminɛ yanni sini ni ntɛnɛn cɛ u kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Islamabadkaw fɛ yen n'o ye Pakistan ye nin bɛ dan sigi bi wulada in na ta la Falaye Keyita k'i fo k'i waleɲuman dɔn ni Ala sɔnna a ma sini nɛgɛ kanɲɛ 9 an na ɲɔgɔn sɔrɔ a ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisigɛ ye. C'est officiel. Bamako, on arrive. Si tu fais attention, moi je vais te gifler.